septembre kalo tile mugan ani kelen san ba fila ani mugan sɛgɛnbali ɲinan balo o ye aw de aw minnu b'an filɛ sanga ani wagati an ka bɔlɔlɔkana la mali kɔnɔna la fo ka taa se mali kɔkana ma ni aw ka dakuruna kunnafoni o wagati selen mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. An b'an ka bi kunnafoni an b'o o daminɛ ni fɛn min ye sa ka kɛ ni araba natala ye n'o bɛ bɛn ni septembre kalo tile mugan ani saba ye san ba fila ani mugan tilefanatɔw mana dun wagati min na Goodluck Jonathan ni ale ye CEDEAO maaw ni an ka jamana kumaɲɔgɔnya maa ye sa a ma kɔnɔnin don an ka faba kɔnɔna la yan nɔ a nakun ye fɛn min sa o de ye ka n'a lajɛ kabini an ka wolomasiri tabaw ni u ni CEDEAO jamana ɲɛmaw u ye ɲɔgɔn ye sa ka n'a lajɛ baara taabolo bi ka taa bolo min kan ka kɛ ni o hukumu kɔnɔna ye sa an ka wolomasiri tabaw CEDEAO maaw kelen don ka wagati de d'u ma wagati min n'a talen don sa k'u ka jamana ɲɛma ni ka o sigi teliya la ani minisiri ɲɛma olu minnu bɛ tali kɛ maa gansan dɔw kan minnu bɛ se ka camancɛ fanga k'o latɛmɛ cogoya min na ko n'u y'o waleya ninnu kɛ u bɛ se ka dɔbɔ gɛlɛya minnu bi an ka jamana ni CEDEAO cɛ sa ka dɔbɔ o gɛlɛya olu ta siraw fɛ kabini kari n'o bɛnna kunu septembre kalo tile mugan san ba fila ani mugan ma an ka wolomasiri tabaw n'o ye CNSP maaw ye sa u bɛ ka waleya sugu bɛɛ kɛ ani kumaɲɔgɔnyaw ka se ka an ka camancɛ fanga u bɛ se ka tɛmɛ cogoya min na. Kabini an ka jamana ɲamakɔrɔ n'o Ibrahim Boubacar Keita ni dan sigira ale ka fanga la utukalo tile 18 tɛmɛnen na sa a yamaruyala ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ walasa a bɛ se ka taa a furakɛ cogoya min na Emirates Arabes Unis olu ka jamana kɔnɔna la ni o kɛra septembre kalo o daminɛ la sa a yirala ka fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi an ka jamana ɲamakɔrɔ n'o Ibrahim Boubacar Keita ye k'a bɔra lapitaniso la ko a fari o ka fisa kosɛbɛ. An ka wolomasiri tabaw u ye gara da banbagaci maa 6 la a kɛra araba tɛmɛnen septembre kalo tile 16 san ba fila ani mugan a kɛra toloje ale bɛ nanpara mala o yɔrɔ la sa u ni maa ninnu kelen ka gara da ɲɔgɔn na sa an ka wolomasiri tabaw u y'u bololamina caman ni ka o minɛ la bololamina min yɛrɛ sa ni a ye tali kɛ maramafɛn 4 kan n'o ye marifa ye n'o bɛ wele ko PM nazarakan na ani tuguni marifa 6 ni o ye donsow ka marifa ye u ye o minɛ la ani bolofɛn minan tɔ ka tila tuguni ka moto n'o ye senfa fila fɛn ko o kɔnɔntɔn ni ka o minɛ la ka tila tuguni ka u ka fura caman ka o fana minɛ u la ka fɔ ɲɛna ka fɔ an ka wolomasiri tabaw n'o ye an ka finitigilakaw ye sa maa si ni ma to nin ko in da fɛ. Cakɛda min bi an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ni ale bɛ wele ko Société Laïco Mali an bɛ wagati min na i n'a fɔ bisa ale ɲɛmaakɔrɔ a bɛ kasobonba o kɔnɔna la ka sababuya kɛ ko a ye yuruguyurugu caman ta ni ka cakɛda in a yɔrɔ ka a sɛgɛrɛ yuruguyurugu min yɛrɛ sa ni a ye tali kɛ nafolo ko o ta fanfɛla la kabini san ba fila ani 15 ale de tun bɛ nin ɲɛmaya la a y'a daminɛ sa san ba fila ani 10 kana se san ba fila ani 15 ma o wagati kɔnɔna la sa a ye yuruguyurugu caman de kɛ ka baarakɛyɔrɔ in ni ka ta ka a sɛgɛrɛ ka hakili jigin k'a fɔ ko minisuma maaw yɛrɛ sa olu tun bɛ miliyɔn 400 de bila nin cakɛyɔrɔ in ka bolo kan ka kɛ ni u ka so luwanse sara ye nka o bɛɛ la a y'a yira k'a fɔ ko cakɛyɔrɔ in k'a tɛ ka nafolo ladon an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ka kɛ ni o ye sa a tun bɛ u ka cakɛyɔrɔ nafolo ni ka olu labɔ ka sɔrɔ cakɛyɔrɔ tun mago tɛ a la o de siratigɛ la sa Laïco Société Laïco maaw a cakɛda maa caman de bilala ka bɔ baara la ka kɛ ni nafoloko tanya ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen nɔ Côte d'Ivoire fanga sinamatɔ minnu bɛ yen nɔ n'u kelen don ka u kanbɔ jamana ɲɛmaa kalafili o nɔfɛ sa ka kɛ ni kunu septembre kalo tile 20 san ba fila ani 20 Ari Kona Mbeji ale ye ci bila Abidjankaw olu fɛ yen nɔ sa u ka maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kelen don ka u kanbɔ jamana ɲɛmaa kalafili o nɔfɛ sa ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ ni ka bɔ k'i ka nisɔngoya ka o yira walasa ka dan sigi Alassane Dramane Ouattara ale ka fanga la cogo min na ale min yɛrɛ sa n'a bɛ fɛ k'i kanbɔ tuguni jamana ɲɛmaa kalafili o nɔfɛ n'o bɛ bɛn a tako sabanan o ma ni maa ninnu ka fɔla sa k'u ti jɛnna ye ko maaw ka bɔ k'u ka nisɔngoya yira walasa jamana ɲɛmaa kalafili min yɛrɛ sa ni ale dɔgɔdalen don a bɛ se ka bɔ a ma cogoya min na.
Madagascar ka ulu fe no sa ulu ka sanfɛ kalanden minnu be no o ka lakɔliso o kɔnɔna la sa ni o be dangada so sa ale be Antananarivo ale dugu la sa n'o ka faba o kɔnɔna ye sa a yirala ka fɔ ko sibiri su ka taa se karido masa tasuma de donna ni lakɔliso in o la sa u ka lakɔliden minnu ni ulu be daga yɔrɔ min na sa u ka lakɔliden ma 70 bɔɲɔngo de be no ni so jenina n'ulu be no taayɔrɔ tɛ u bolo a yirala ka fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a ma dɔn kun kelen min ye tasuma don ni lakɔliso in kɔnɔna la. Ayiwa sa ni kunnafoni de tun bɛ an bolo ka da aw bɛɛ lajɛlenlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na yan'o cɛ sa sini an ka jamana ale ka yɛlɛma hɔrɔnya san 60 o bɛ na kolomakari an ka jamana o kɔnɔna la sa an b'a fɔ san caman bɛ masa Rahamani bolo ala k'o yira an n'an baden silamɛden bɛɛ lajɛlenlen na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.